Dabidron, Nganjalama, Abana, Angato Jabaruko, Wahidun, Zigatala, Dignatali, Abada, Mingedron, Angala Barcada, Semeroi, the Stratagala Neafo, Mati Bemiclina for, when I make a tabulu minga Yelmacadwala, Udikai, Abana, Gami, Wakatrori, Sebekela, Abana, Mimsekato, Louis Deme, Lan Nishoja, Kaduka Sebestrafe, Udikai, Gami, Jatamina Jamana, no one can be a friend or drone, Awekado, Sirado Tama, Erebo Siro Chamando, Awumbek and Lamo, White Chamando, Odio Chama, Siratama, Iban Meko, Karsai Miloni, Karsai Moblidi, Karsai Nindi, and I am not Chama. I get to know me near Bessege, with Tokotrakatorana, Mimbesungura, Nisubala, Akachati Pondeka, also a Mimbika and the British dialect of Wilka Johnny Chesuke, Majuli Bibulu Mimbi Barakim, Gobo de Mula, Awo, Chisoro, Mini, Ango Siratama, Abana, Mini, Alakaseka Deme, Alakaseka Jamana in Bonola, Maka Duate, Maka Hasiriate, Maka Yinguate, Game me and Anturako for Alaf Barry, I've been no Bara will be touching Halibi, Alakadis of Babe, Yarabia, Abla Jara, Mambe, Abla Mana 717 Minangua, Makulendi Panda, also Lendipana Abla, Awakado, Minya, Ayemi Bobi, possible Kajaka for, Minya, Awakado, Wilkajo, and Chesu, Kelly, what Laban Gonana, Mabinani, and Warren Mimbe, no mercenary, also Rupsika Labla Chumi, I got the Stratagala Minya Bumoko and Abija, Abina Fayamburuno Semena, $7 no ye benga, $7, Aklina do Okono, Awakado, Beckera, Mamina, we to Oka Ministry, Minya, Awakado, Kunoya, I am the Monin, also the Stratagala, Niash, follow Minya, Awakado Ministry delegation Kuturu, also Kawilika Boko no Jamanaka, Nika say Auma, Awakado, Bumokoya, also Aklina Dore, Haklina Welete, Aklika Bo, Nimino, Fali, and Ninja, also Bella Keraka, Awakado, Mami Tui, you took Awakado Ministry, also Awakado Akera, Uni Authority, Mimbi, Nabe Transition, Jambo, Jamazon, Yamana, look for our Ministry Minan, Alidu, Yonga Alahaklino, Nimino, Chama, Awakado, Yo Chari, Uninja, Javana, Sabu Haklino, Kuntidore, also Asimin Fleni, no mercenary, no Bambulia, Asika Wilka Joke, Sika, Awakado, Silly, no yes, and Yelmaseru, Aywa, Dembaya, Awakado, Chumuna, I put the Stratagala, Naja, Minaka, Onga, Jamana, and Awakado, Abidjan, Ninja, also 7 days of Abina, Fobuno, Kerabula, Aywa, Mingera, Awakado, Lajinu, Dekera, Jamana Fla, Ambella, Jilika, Gandhi, Anglican Share, Abana, for me, Anga, Jamana Fla, Kodivarka Bear, Anaka Klinia, Abana, Malika Bear, Anaka Klinia, also Barabika Katani, Awakado, Usradi, Antiwilika Joke Tushila, and Matafara Flido, Singoro, Okadamaka, Awakado, Juruka, Dossier, Zamako, Farapia, Mikado, Okadabla, also Srikabaku, enough fire for Chumi, Kuniashi, following, also I've been watching me now, Awakado, Sorasiko, Mammy, Bessin, and Nobel, Awakado, Mabina, and Warren, Ando, Yajaka, for Mercenary, also Yashi, following Kodwari, Kawilika Joke, and delegation Lautani, Oblakana, Awakado, Anga, Jamanakono, also delegation, Ministry Mimbe, no Ya, Awakado, Fanakasajo, Kamarai, Aywa, Defensio, our Community Defensio, Luta, into the good Tene, Ibrahima, Watara, Ale, Konin, Nana, Ale, Refana, Awakado, Government Kodwartola, also Macha Mambi, our Alessandra Man Watara, and the own Chama, Awakado, with delegation, also Nanakana, our Anga Mali, our Anyama, so, also Anamarabo, and Lukman Yoya, Unia, determined. After the transfer, Tola, Awakado, Alifana, Awakado, Jamaina, who is not a delegation in Bella Jilebe, Mami Mulu, Tene, Ibrahima, Watara, no Minister de la Defense, Tola, Akuma, Minya, Bismillah, we are Barakan, also Anga Colonel Bay, no Vitalica, Sajo Camara, Aledia, Bismillah, also according to Bella Jilena, Awakado, Wilka Johnny Chesu, Konikera, also Akilina in the Dore, Frasumi no Lube, Awakado, Aungulum, and a new Yajaka for Kodwas or Sudu, also Angum Mercenary, Laka for Kukoni, Zulida, or Katu Laje, Sabu Beto Consumina, Odi, the la gendarmerie, Abana, our polling boy, also we will go and Chesrika, Kapuan, Dabu, we are the morning, Abana, Kata transition, Yama, no Ashimi Guita, also Tapo, Awakado, Ashimi Guita, Abana, Koka, Jiraka, Wilka Jom in Vlenny, enough for Ria, Jiratum in Yashi, following Alasan, Draman, Watara, Alene Koni, Kalika, Fem before, I walk in my film, Misika, Misika, to Awakado, Numsika, Tanya, Silly, Sajaman, Joe, also Numsika, Toko, Demala to me, Quality Chesri, Baro Bella Jilina, also could come near Jatamine Payaka for Nunga Bladi, Akmokoni, Wachilaba Nungona, Asiknaka, Kosovo, I mean, be no secretary generally, only to Antonio Guterres, Willa Wachitamino, and then do, Alukita, and Konondo. Akera.
ay kuma ka min fɔ bɛɛ lajɛlen y'a mɛn ko min ye sɔrɔsi ninnu ye awɔ i ka dɔn n'olu kɔni minɛna Mali kɔnɔ yan Côte d'Ivoire tɔgɔ la i ka dɔn sɔrɔsi ninnu ko waati dɔ kuma sera k'u ka bila ten sa ko sabu ko n'i ye jateminɛ kɛ biro kɔnɔ baaraw fili a ti ban o filiw mana bɔ biro kɔnɔna na ka sɛbɛndenw ka filijuguw ni fɛn caman kɛ n'a fɔra ko o filijuguw bɛ kɛ sababu ye ko ka ninnu minɛ k'o man kan ko ka kɛ sababu ye k'u ka o bila teliya la ko kuma na sa i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min min ye awɔ i ka dɔn k'an k'a lajɛ teliya la ninnu bɛ se ka bila cogo min ni ka taa awɔ i ka don u ka so ale tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen CEDEAO de fɔlɔ ye awɔ i ka dɔn i dama kasi sabu min ye décembre kalo tɛmɛnen u ka maa dɔ bɛ yen o kɔni y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i ka dɔn u ka secrétaire général yɛlɛma u ka maa dɔ kɔni olu ka yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye min kɛra u y'a jira k'a fɔ ko nin ko in ti dɔwɛrɛ ye ko k'a lajɛ teliya la nɔgɔya bɛ se ka kɛ cogo min Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ yanni sankura cɛ min bɛ se k'a to ninnu bɛ se ka labila awɔ i ka dɔn Sidikaba ko a ko kunnafoni ninnu hali n'o y'a sɔrɔ fɛn foyi ma b'u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna na min kɛra kuluba kunu a ko i k'a dɔn kɔni siga tɛ min na wuli ka jɔ ni cɛsiri minnu n'olu kɔni kɛra a b'i n'a fɔ a fiɲɛ duman awɔ i k'a dɔn o bɛ ka suru sabu a b'i n'a fɔ Mali ni Côte d'Ivoire nɔgɔ a bɛ komi bɛn kɛra kow la sabu ninnu minnu filɛ nin ani awɔ i k'a dɔn anw ni ɲɔgɔn cɛ waati min kumaw kɛra ka ban bɛ bɔ kuma min bɛɛ b'i yɛlɛ mugɛ bɛɛ nisɔndiyalen don kɔrɔ diya ye ko bɛɛ y'i ta sɔrɔ bɛɛ ka ɲini fɛn kɛra awɔ i k'a dɔn sɔrɔ fɛn ye Sidikaba ko a ko kuma na don n'a nataw la baara minnu kelen filɛ nin ye min ye sɛbɛnden min bɛ yen n'o ye memorandum ye ni bolo n'o kɛra la an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a di bɛɛ kelen kelen na bɛɛ ka taa n'i ta ye i ka dɔn k'a fɔ o laban a bɛ kunjɛ ni min ye o ye fiɲɛ duman ani hɛrɛ ani i ka dɔn kunnafoni dumanw a bɛ kunjɛ ni o de ye Patiri filɛ l'indépendant u ka bidon bɔli nɔgɔ i bonya b'a la Modou ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye ne ye indépendant bila ne bɛ n bolo n b'a kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye u k'a ma ko nouvelle audition mun ye fasirikɛbaa ye o de ye Tuguna A Tarawele Tuguna a kumara Tuguna a y'a yira k'a fɔ dɔ fara dɔ ka ɲɛma a b'a bugu wa i bɛna ye k'a fɔ ko a b'a sɛbɛkɔrɔ caya o de hukumu kɔnɔna la i bɔlen filɛ k'i da don kɔrɔfɔw n'a bɛ don min na ko bi kɔrɔfɔ mun n'a bɛ tali kɛ mun ye kɔrɔfɔlikaw ka mercenaire 46 kan a kun ye Tuguna A Tarawele a ko an bɛ don min na ko bi e k'o fɔ ka bɛn o tɛ ka na jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛla la wa Tuguna A Tarawele a y'a yira k'a fɔ ko mun ye a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye ni sɔrɔsi 49 an ko maa minnu ma ko mercenaire ɲɛmaa siga t'a la u minɛna an ka jamana kɔnɔ juillet kalo tile 10 an ba fila ani san 22 sɛbɛnnikɛla ko a donni kama fo ka n'a bila bi la ne ma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye wulikajɔ cayara diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ mun ye maa caman yɛrɛ nana an ka jamana kɔnɔna la ka n'u da kɔni don kɔrɔfɔ in na walasa mun ye fɔ ka bɛn o bɛ se ka na anw ni an kɛrɛfɛ jamana tɛ cogo min na n'o bɛ Côte d'Ivoire jamana o ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni ko o cayara deliliw cayara mun ye farafinna tilebiyan fan fɛ a ka jan fo ka taa bila mun ye nansara kulo bilenw na nin caman nana an ka jamana kɔnɔ ka na delili kɛ walasa mun ye nin mercenaire 46 ye a bɛ se ka bɔ u kan na cogo min na a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye Togo masakɛ n'o bɛ fɔri Yasin bɛ ko fɔ ani ka taa fara mun ye a ka ministre des affaires étrangères kan n'o ko fɔra a bɛ Robert Dissé a b'a ale ko fɔ olu yɛrɛ ye nako damadɔ kɛ an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin nin sɔrɔsi 46 in a kisa ma sɛbɛnnikɛla ko a ko ko fana bɔra ka o bɔlen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko hali bi ko wulikajɔw nana kɛ an ka jamana a tilebiyan fan fɛ jamana minnu bɛ CEDEAO kɔnɔna la olu nana wulikajɔ k'o bila sen kan ka na an ka jamana kɔnɔna la ka na jamana faamaw k'u deli o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Union africaine ale ka ciden o fana nana an ka jamana kɔnɔ fo ka taa fara mun ye Organisation des Nations Unies n'o ko fɔra a tɛ ONU maaw ko fɔ wa ne ma ninnu bɛɛ lajɛlen nana an ka jamana kɔnɔ ka n'u da don ni sɔrɔsi 46 in u ka kisa kɔni na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko jateminɛ k'a lajɛ i n'a fɔ i bɔra k'i da don a la cogo min na sisan mun ye CEDEAO u y'u ka lajɛrɛ mun kɛ mun ye New York kɔw fɛ yen ni hakili b'a la mun ye septembre kalo tile 29 a donni kama u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ci ka na an ka jamana kɔnɔ o ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ko n'an ka jamana faamaw bɛna sigi ka kuma sɔrɔsi 46 in ka kisa k'o bɛna kɛ cogo di a donni kama k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Ghana masakɛ n'o de bɛ Nana Addo Akufo Kufuor a ka ja ka taa fara mun ye Gambie masakɛ kan Adama Barrow a donni kama fɛnɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Robert Dissé kelen ale fɛnɛ tun bɛ taama in na a ka ja fo ka taa fara mun ye Goodluck Jonathan kan ni maaba dama dara ɲɔgɔn kan ka na an ka jamana in kɔnɔna la yan ka na mun ye olu jamana faama colonel Assimi Goïta o bɛ se ka marasi k'a batuw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na sɔrɔsi 46 in ka kisa kan sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye septembre kalo tile 29 2022 olu bɔlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko o dugusajɛ dɔrɔn n'o bɛnna septembre kalo tile 30 ma mun ye Sierra Leone masakɛ fana n'o bɛ Julius Maada Bio ko fɔ ɲɛma ale fana y'i ka pankuru ta yɛlɛ ka na an ka jamana kɔnɔ ani colonel Assimi sigira o kuma la nka ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni seginna ka t'u ka jamana kɔnɔna la
nema ashima se ka kuma fo jamana ngala ko ko an woni me do mina e kom bi na manya ka fo ko mu ye jamana mara ko ya dula wati temunu na ka fo ko bela dele ki da bon ko ina ka to an ko mara ko nyonche o sam ko mu ye jamana terima fla de bi nyona ne terima fla no karla nyona nema ko o laba ko ye siga fo ye o man sa ko dogi da dola jamana ngala ko ko an woni me do mina kom bi na manya ka fo ko mu nye ko masaga no be alasan dramani watra ko fo wati temene yere la ale ya ira ka fo ko me bolom nga bi ke ko kuma nga ake diplomacy sira yo wa ade kumbe sandele ko kuma mun ko fo o bora ada kono pew akera desandele ako ko me bolom na alasan dramani watra yere abuna tiga ko di ako mali na ale chela be tukum na bi ako ne diplomacy te e ma ko force ko ta nyina bo o ko mun kono la ibana ka fo ku ye ni delegation bele bele ko no wuli kunu wa kuna na una ma jamana fama ko no ku mara joguna atra wule akoni ayira ka fo ko dona na tawla kuma ko ni mega fe mun ko yira ina fo bora ke da dola to ko na kaira ka fo ko mun ni mercenary binani an woro yema e ku tuna da ni wali seli ka to o ku ka jamana da wa no ko korbar jamana ko fo na fani filani anya sama ga bon nouvelle horizon ale kono sabani ngala to ko de togna atra wule mar mega nyama ibunya ko bala baga to le betile babu nyena ami do de ke minje awai ka do ko imbi se ka no ga chukumi akan no ga ti da mana ti dauda akoni do na ka fo minje awai ka do miskili be fen jaman jira nga ta ben nyene bo fanga kera kuma kan fora fen jaman fora alaban ku ye minye ode ni minye alasani daramar watara akun banin do mima ndo kai kado ka fo ode ni min bi se ka to awai ka do barkau abasono aho ne delegation inde kunganga wuli amena ministre de la défense adu yuda boala ka fen bebla idum ba do ijota wanyima woni ngara jampadi alasani yaye ka fo oni na sika foi ken hali se dawo be ko mi na ka foi na le ran sani ma wuli ka na ma wuli ki jo waldi umbi de be gele ala ka to kuma bay na sandele a toro la ka ken de sandele ka ke 300 dele 500 dele ame 1000 dele ka 2020 dele sorobi akuma ka chabi de kuma mi do ke ala ka ni sawa amali halibi bi ye kuna funi ambita nai umaru bongo iba ale ka babu awai kado abi swadi bo ko kono ba bidon boli umaru kuma mbe ndo mi ya awai kado ni finya bora mini finya duma abara te kado ka fo mi ya awai kado ka sangulo ka koroshi anga kungo kono na koroshi anga frontiere koroshi minya awai kado wuli ka jo ani chesire minya anga army ndo abu bara la koyi bara de sembe minye pangulu mimbe ni biskile tu ka biro kono ka shele akata fo nya kun itu awai kado ka biro kono ni ye ma mimbe na ka dunga bo no mi kumire bi fe ka susu ndo ki biskile tu ka biro kono pangulu mimbo bara ke ngwa ma ko drone ni ya yi ba ko frifri nga avion du mata kono fo idengele abitati sule sam piloti ndo o pangulu minya awai kado drone alhamdulillah rabbil alamin ay mo do so Allah arme fasada arme fasada sa ka jume ndade jelo wase taya Allah fasad mono shela dro arime mali arime faso de umbe jalaka dano ya dauka ausirana Allah jomate don shela ko eski amali surasu wallahi armée mi ya pangulu o sorola sorola e ka don drone ako chef d'état major général membe na be armée de l'air o tokola no ye sambe chedongi ako colonel do ni abe wele ko colonel de brigade no be adu boy e jaranna bo ko fo donc ala mercredi temene o te kuna shini angoro anga ministre de la défense ani ancien combattant toi ya dit moi ya fait la guerre de Tchécoslovaquie ko ministre membe no ye colonel Sadio Camara donc ala o ka do ayanga minanguro ayo lu jirala minanguro minumbe no lubeka anga sanvela kuto sanve ka anga dumala ka koloshi bangulu mimbe ni aweka do mati do akona ka buli anga mako drone ni ya tmeto ye aweka di ba ko frifri ni kuma ba tmeto ka soro mimba kono ala de ya dumba ndo aweka do pangulu nu ku sorola drone nu mimbe na bolo ko type TB2 aweka do fama anya kongo fala adashi mbambulo wa te ka fili taba patrika ba ko ako minye ni mina minu vleni no be drone ko fo dongo ala ni na kunde ka wulika jo adi
cɛsiri kɛ min bɛ se k'a to hali bi anw ka armée u bɛ sɔnsɔn cogo min u bɛ jo cogo min a ko de siratigɛ la n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ ani dabaliw de don minnu bɛ ka tigɛ anw ka cɛdenw fɛ min bɛ se k'a to donc ala ɲini fɛ o bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye ni armée minɛn minnu filɛ nin u bɔra yɔrɔ min a bɛ Turki jamana a b'o de ko fɔ a ko nin minɛn kura minnu nalen filɛ nin a bɛ jira anw ka autorité la k'a fɔ hakilina ɲuman miirina ɲuman ani k'a dɔn k'a fɔ min bɛ se k'a to famaw hali bi min bɛ fɔla diɲɛ don o don Musa Kane don wa a fɔ a ye k'a ka forfait k'i kun kɛ y'a wele i m'a sɔrɔ i ye Musa Kane wele i m'a sɔrɔ forfait t'i kun ale tɛ k'a lajɛ ne filɛ ne bɛ k'a lajɛ tɛ k'a lajɛ lebu ko don wa Kane y'a faamu Musa y'a fɔ o de ɲinitɔ don i ka dɔɔni k'a kun a man ja dɛ n'ala y'i ci ka tɛmɛ a ka kɛlen ka kɔrɔlen an bɛ taa koyi a ko awa i k'a dɔn armée monte en puissance kumakan min bɛ yen n'a bɛ ka fɔ waati bɛɛ n'an b'a sɛlɛ an da la da tɛ bilen koyi nɔgɔ min ye armée monte en puissance waleya don wa kɛnɛ kan min bɛ yen o dɔnnen don a ko de siratigɛ la min kɔni kɛra sababu ye ninnu minɛnw u sɔrɔla cogo min a n'u sɔrɔla hakɛ min na ani drone hakɛ min don fɛn ma fɔ maa si ye maa si t'a kalama a ko siratigɛ la min ye Mali ye dugu dɔw bɛ yen anw farala olu kan koyi Afrique de l'Ouest kɔnɔna na dugu minnu na awa i k'a dɔn Bayraktar B2 n'o ye awa i k'a dɔn u ka pankuru n'o bɛ drone ko fɔ min y'a tɔgɔ ye a bɛ maa minnu bolo anw ka fanfɛ dugu na n'o bɛ Afrique de l'Ouest n'a b'o ko fɔ a ko Mali o y'a jamana duurunan ye koyi an kun kelen don ko dɔ ye koyi hali Niger drone tun bɛ Niger bolo hali Sudan ninnu drone bɛ Sudan bolo Afrique de l'Ouest a ko an farala jama min kan kelen Niger dɔw b'olu bolo fila Nigeria dɔw b'olu bolo saba Togo dɔw b'olu bolo naani an t'a jamana Burkina Faso dɔw b'olu bolo wa an bɛ don min ko bi duurunan Afrique de l'Ouest fan fɛ o kɛra Mali anw y'an gɔngɔn fa ka n'a to terikɛba ko a ko min ye awa i k'a dɔn Mali ta in ye dɔwɛrɛ tɛ koyi ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ min ye dɛmɛbajugu an y'olu gɛn olu taara kɔsɔkɔsɔ hakili la k'a fɔ k'o ye Mali ko kelen c'est tout c'est fini o hakili la n'olu tɛ anw ti balo n'olu tɛ an bɛɛ bɛ kɛ c'est tout c'est fini nka ala barika la cɛden minnu bɛ anw kunna bi jɔn ko ala u hakili bɛ awa i k'a dɔn kɛlɛkɛminɛnw caman na u bɛ k'a sɔnsɔn ka na anw fɛ drone min filɛ nin k'a sɔngɔ awa i k'a dɔn o man ja kosɛbɛ i n'a fɔ américains ta bɛ cogo min nka a fana ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri a barika ka bon kosɛbɛ nka ne ta in a sɔnsɔnnen don cogo min nɔgɔ kunfɛ ko tɛ koyi min b'a baara kɛ f'i k'a kɛ ni sɛgɛsɛgɛliw ni fɛnw bɛɛ bannen fo baara ka kɛ o sira fɛ ka sɔrɔ ka susuli kɛ n'o tɛ a ka teli cogo min i bɛ fili ka taa sɔnsɔn ka taa susu dɔ kun k'o kɛ c'est tout c'est fini a ko misali la awa i k'a dɔn nin ko in ɲɔgɔnna awa i k'a dɔn o de kɛra awa i k'a dɔn an kɛrɛfɛ jamana dɔw la i n'a fɔ farafinna jamana dɔw i k'a dɔn k'a fɔ min ye en juillet dernier togolɛw ka armée olu kɔni fana nin drone min b'o bolo dɛ u y'a lawuli ka taa baga awa i k'a dɔn maa dɔw ma k'olu bɔnɛ u ni na a ko tuma a ti ta fiyewu f'i ka cible de dɔn k'a dɔn nin de ye nin ye nin bɛ taa nin bɛ taa nin bɛ taa a ko an bɛ don min ko bi dugumala an y'o sɔnsɔn sabu armée kɔni cɛdenw sɔnsɔnnen don jama ka ca nka sanfɛla in o de tun ye tɔka diya ye o de tun don bɛ awa i ka dɔn dɛmɛbajuguw bolo a minɛnen u la bi wa anw ka sanfɛla n'an ka dugumala a bɛɛ kɛra anw ta ye tirikuw ka nin a baara minɛnw ni ala sɔnna ma a kɛcogo ɲuman o bɛ anw kɔnɔ parce que b'a ko a ko sabu nin min filɛ nin ye a y'a ka preuve a y'o yira diɲɛ fan wɛrɛw fɛ koyi o kɛra Siri jamana kan nin drone sugu ninnu u ye min da Siri jamana maa bamaci ninnu kan o dɔnnen don Libi jamana kan u ye gosili min kɛ o dɔnnen don o n'a ɲɔgɔnna caman ninnu y'o baaraw kɛ nka bi ala barika la min ye Mali ye anw ka armée nɔgɔ an y'a sɔrɔ a banna ala armée ala armée Mali tulon tɛ saya sa wallahi tulon tɛ sɛbɛ sa kɛ awɔ kɛ donc a bɛ fɔ ten tulon tɛ sɛbɛ sa tulon tɛ sɛbɛ sa sɛbɛ yɛrɛ fana kɛra tulon sa a t'a sa cɛdenw wulilen don wallahi cɛ dumanw caman dar'u da awɔ bi n'i y'u lawuli ala a lajɛ baara min bɛ ka kɛ armée tɔgɔ la bi nɔgɔ u bɛ nisɔndiya sabu anw ka démocratie tile cɛdenw olu ye baara minnu kɛ armée lafu ni cɛdenw nalen min filɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ baara bɛ ka kɛ foyi ye armée bɛ ka yɛlɛ armée monte en puissance Umaru Ungoyiba a ka fasiri don soir de Bamako nɔgɔw ka bidon bɔli ne bonya b'a la
nyama bunya asebe koro jaranye ama ila kono bola ku so le menuro fm na kono to ani nani to mi wuru duru ame la selike ka bojela koro ji kunmani ale wore dala wole sira 76 33 43 03 nyama ne be bolo go shiga do le trompe du mali me bone ayi munye sabani gala ye ale to go de ablay kunta kunta ke akumara akoko anga na transition fanga anga na okono mamunno obanga jamana nyama la binno be kulnal ashim kuita ko fo nyama ibe na ka fo janvier kalo kleta ani nani ni don mambay amma jamana konnala janvier kalo kleta nani e ko atina da tariku lawa janvier kalo kleta ani nani san 2022 munye jamana fama ye akoko ati ina don abada sabani gala ko ako munye janvier kalo kleta ani nani san 2021 nyama ko ni ngara don mambay amma jamana kono munye amma jamana marabaka no be kulnal ashim kuita ko fo ani kata faramunya ka jere de kulu to ya ida ka fa ko ne donye uluti sega ine ndo ngo abada yema janvier kalo kleta ani nani san 2021 a 2022 akoni akli bala munye seda we nyangli juguta ni gango jamana ka asegere aka ja atra fra yomo yo nyangli ta ka ango jamana ka asegere nyangli munane sara iratta no fa du abtoshila adoni ngama munyango jamana fama kulul ashim goita ata fra mu gouvernement ga u jorala fo ko ami ngani mamunye marido ni bora ina fo lara bolomba adoni ngama janvier kalo kleta ani nani san 2022 kata bulbana gidromba kata fatte mamu ngora abise ma million nani nyona ma atu ka demeta ni ngatron so mara baka ku segre kulul ashim goita ko ni doni ni ma kwate ine ngo abada ro kum kono la kulul ashim goita anaka gouvernement u yenga nya ko ni kata ko munye janvier kalo kleta ani nani ni ma ko bina ga don gere gere le anwa jamana kono don gere gere munne abena ke sobu anya ngaira mawro ya ko soro ni ma ko don ma ere ko janvier kalo kleta ani nani yo sebani ngala ko ako ndo ni mali don te ina ko to kushla ama ako ko ni don ki bina ka ko mu mali don ni bora kata munye flavor de ni panasi kata fatai ko sobu munye seda wo kata fra mu yo mo ko ngala mega jam fo juku do la be ka transition ko makono ko me fo ka transition ka d'avril adoni ngama munye mali don ni bora kaira ka fo ko munye transition mara bako ashim goita anaka premier ministre sogal ko la maiga aka ja kata fra munye gouvernement ma bela jelenga ku be sauna fa bi ku be sauna fa shini sabani ngala ko ako adoni ngama me docteur sogal ko la maiga ne ma do damro ba ira yibla munye so sifini na ayi jo munye mali don nyakoro ado sogal ko la maiga ayira ka fo ko mali don fuli abeta nu ku segere ko sobge yere ma woronya ne ma ko ambo obolo le kan ango dame ango woronya ne ma ko ko ni ko ni o segne ya ama adoni ngama sogal ko la maiga ne ma ayira ka fo ko munye jamana wora mun be aka ja ko lumna misale ko nta malika ngoy ko sobge ko munye mali an jela ningo je pembela jilengo ka fo ko anga yere ma woronya ko ambo ko ni ko ota ko munye farafna bela jilengo jamana mina ke misale farafna bela jile uma adoni ngama munye mali don ko mbora ka demata ni ka nyasi munye amara bago ma do be sida transition mara bago ko fo munye francis ka ira francis la ka fo ko ante francis ka ko la bi ko anta ka ko la sirin nyama bunya be mande bunya masiko obe mande ko kum kun la bi na ka fo ko munye jamana fama ko la asim goita afana ye munye mirita ka aklina kota ka ira ka fo ko ni don ma mun fla no be jamais ka lo klita anani ko fo nyama ko alete ina ko to shila ko kum kun la me jamais ka lo klita anani na tai nyama jamana fama ko la asim goita ya ira ka fo ko ni mina ke donye do muna be na da tariku la ni mina ke donye do muna na sebe an wa gafu la ni mina ke donye do muna amal do yu ka ire ma wora ko so do muna nyama ko ni o do duma ko o yo ye so ka asim goita adoni ngama ayai ka fo ko munye mali don do na uji goro do ta seda wo aka ja kata fra yo mo kha ko kala maka jampa mun ta ninga mali ka segere nyama adoni ngama ko mali don ko bora ka ko demani ta kan sitron so fo ma ko ngala ko kan shi o ke wali ma asim ko ta naga jere da kulu ko ni uyaira ka fo ti sega inen don ko abada jamais kalo kleta an nani sa 2023 nyama ko ni mina ka don man baye an wa jamana ko na la ko sabga an wa yere ma woranya o ka sege awma an wa dame o ka sege awma nyama ko kara janvier 2022 14 janvier 2022 ko kera o de la nyama nya ka fo ko amiga gera o sangele o da asim ngo ko me janvier kalo kleta an nani 2023 ko o ti sega teme o lu akli ka pew o bena ka donye jamana ngono do mun ni mali ya ka yere ma woranya ko suro an dame o segna ama an woranya ko segna ama o bena ka o don moy ko ni plan ana sama ka bomi le trof du mal kono sabani ngala to de abla kunta o ma ga nyama ibunya o bala
Boardro le bete dunga ja asebalite nya aweka do kuma fora chuko me abeka woleya Usman Sherifu Madani Aidara ko aweka do ayiwulika jo ani chesiri minge la nyini mino be na kemba ko ruburuda no ye ka jamana de um bela jilen wele mashi maboshi ijama shila beka na ka foka ke mingi jamana abseka baski chuko mi abseka faranyo anga ka gele mi be awndala ka gele bo jamana kono chuko mi yesu kunati ako president mi be na be okoze islamique du Mali aweka do na be opuna ni oye awekado groupement des leaders spirituels musulmans et au Nyamai ni awekado fédération Ansardine internationale Nyama fanadu mingi Usman Sherifu Madani Aidara yabani do awekado no yekunu ni mbara akera akokalo kilimuga ani flat mene nyugo yebai awekado akera Usman Sherifu Madani yere kaso no be bangoni no bo kofo abo mingi dine nyamo société civile syndicat jokulu politique mo be nyuaso awekado ningenenga akilina welete mingi maliko kuma awekado o de besina Madobe no maître Ibrahima Ndiaye ale be groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ale be ola aya dira ka fo hakilina ngoni bora ma mi yoro ode aweka do Cheikh Cherifu Usman Madani Aidara hakilina mbora ale de yoro akulu hakilina zoro ka politique mo wele dina nyama wele société civile wele syndicat jokuru wele ana jengo ani aweka do anyo na chama na be wele be ka na anga faranyo anga ka jaka ko batiri nyonve ka kuma maliko mingela mimbe aundala akonga nun na le kuma ukele jakulu ko hakila ko inga gele ka si hakemi ma ba tabeno ka yira ko gele ni gele te fly ko gele bi ako kuma na hakili na wala te ko beki hakili na ke kele ye ka fara nyanga sanga je ka selu dabo ni se ka to jamana hali bi baski ni awai ka do hakili sigi min na mo bula ko se ka na jamana ko na tukumi ako bala min ndam na no selu duawu adam na tenendo ko ni bi continue fokolo kele bisawa no ye awai ka do ni ngalo kele bisawa tabarkala ako tabeno ko ka boyi ayi class politique mo wele ka société civile mo wele be ka laje minyi commission do ye aweka do kasigi singa kaseka aweka do terminer référence ou dégager no ye kungli nawye kungli na minumbe ni bara bina ko ka wati na tawla yalsa minyi aweka do yere ka ko biseka nyeso tume akoni proposition min flendi no ye lanyin nui donga ala bitaji autorité moma mi biseka to no ye jamana marabawi mi biseka to fana bo laje bara biseka ken aye tukumi maître Ndiaye ajira ka fo minyi aweka do ni ngoy mbela gele wodi bike so wiye gela mimbe awndala aweka do agele akabo awndala ndo hali bi maître Muntaga Tall bi kena ka siniri faso yi waton tawla ale ajira ka fo ni nyugo ye dama nun geli jamana ko ko dibi ke so wiye be ani kilinya mi ambo nofe ko seka na Mali ko na chomi ako duwawu olu kele ngo misiru ko nana akacha ala fe fen jamambe aweka do bin noya sa fo ite duwawu be toto mina ni ye do ko ni ke fon fe min nofe akacha ala fe noya ako so ingo nana ale nani frontier ni sisante ale ma fo ime ni be ani kiliate ko ka chila jona ka commission sigi ka blasinga mi se ka to bara aweka do lu se ka nyetumi ali bi ma minu bi kene ka adofa na kuma na ako yano Mali ko kuma de besina minya aweka do kulu ko ni hakilino chamanta aweka do ni sirafe nga ma mi yeni ngani asigi kulu ya do ka foko ma do mi duskun jeledu ngani jeledu akungulena ye kungulena kelende no ye Mali ko ma mi ndo sanga ani wati abi kuma aweka do dine ka abi kuma Mali ko ka jamana kono de dine be da makaka jamana ngono wuli ka jonu chesiri o ma fana do no lu wele amadu ko itaka fola lu ko ni kan nali ni ala sona mo jagwai wa bara obi ke politique ton to la aweka do mi jaguru bayi no be aweka do o ka politique kadri ko fo to la ni ala sona ma no lu wele la lu bina kana bara ke aketo ko nyumana mi imam makiba jeune musulman o nyamadu Mali to aya dira ka fo mi aweka do ni Mali ta ka laje ma chama be kemejo iba sura ma keme abe ko kube ashimi fe mi ube aweka do jamana ife disons tradition fe do be ni u jo biduru iba soro biduru le be mingo kuba fe do yere fana be minute aweka do tradition ife nga ni shite mashibo faso de yala ni shite mashike faso de njugui ako na manye ka fo awun be Mali ko de la na manye ka fo aba Mali de fe anga ni betwe Mali de mo be awun na bi anga na franyo anga minye Mali anga se ka aweka do ba Mali ba anga se ka deme halibi wili ka joni chesiri minumbe aweka do no lu be ka ken ngoina so de ka fo minye aweka do beka wuli ka joke beka wuli tika udi nyoma mi yelma yere tokola Yusufu Jawara aweka do alifana kumala yelma tokola be yitafo mi jamana bise ka tanye chukumi jamana bise ka jo chukumi fasiri fle mi aweka do Yusuf Konate aka fasiri do ko sebende to de ko soir de bongo ko ka bido boli ibu jamana
Madame Ganyama Bonya Asebakoro Jaranye, Sonia Sigafo, Uye Damu, Yamande, so de Bumakonde, Adebla, so de Bumokele, Neba, Asamaka Grana, Menu Memboloma Karikatu, Munya Umar Angoiba, Dogonake, Akumara, Nyama Abenata Nima Turika, Blajigalana, Abika Yanako, Jisuyako, Yekele, Urukum Kola, Angatanga, Jamana Korean Fanfe, Garangan Kidalu, Okonala, Dugumbe Nanka Mako, Anefise, Nandunanefis Kona Lebeneka, Muye Movema Army Mau, no Kofora. Ate marfatike kora mu ato olukofo oni mamu ya mbolo bla accord d'Alger nyema abo olukofo biu ka lajere bele munga mu ye kuna shini nyema ibe na ka foko nu ngoni bena ka koi ka foko munya accord d'Alger wa e ko ku bena o baro la siki keble wa ku benu ka participation ko nu bena aglo pew munya accord d'Alger ko la ndo ko ni bolu de masawo ani mo be munyini ngolo la nyo so bolu de ma o katafe kono ni yebe ko era fanti pe osobe katafe sebani ngela ko ako ibe na ka foko ni groupe armé nu ani mamu nyambolo no bla accord d'Alger la nyema tarata dono benna décembre ko kle mugama ka kuje arabala décembre ko kle muga ani kele nunu la jera bele doke ani fishi o konna la jera ke ku kunje dore bolo no bla sebe munu o temana anu nyongo chendo be talike accord d'Alger la accord d'Alger be tabolo men na foko bi nyema ibe na ka foko nunu ko ni uda do la ko ko batu ku nyongo che ani o bolo ngo feka boy nyema uda do ko fa muna be talike ni akili bala do agun jan temenena e wole bla munyi médiation internationale ma médiation internationale na nyema ya be Algérie ko bolo ka feren dabalike ka siga fo ko bolo da jona lu ne mali jamana ni nyongo chela la wa ko siga fo na manya ka be ke wa kana ke mali dugukolo o ka be ibena ka fo adoni ngama munyi médiation internationale nyema olu jabilike olu ya ira ka fo ko munyi siga fo ko kuma ira ko olu da to la pew olu jera da kulu musiki senga no be CSA o ko fo nyema ko bara nga tema o kuma refe kuma te ka fo ko o sigla fo ko kata ke me jamana ira ko ka mali ira ko kana la ko o to lu fela ko e bi ko o to lu fela ko shini sabani ngala ko akodi ako kanyeshi munye médiation internationale aleka obarema ibe na ka foko munye sema mo aninga tafara anwa toka nyama we la jere bele ngoni ka abulu da la jere ngoni kene ka ukula la profola una na be fen meneka we ira ka foko munye mamu no biga anwa transho marame dom na kombi o sikata la ko mirna mungu ula ko akilna mungu ula ko ote accord d'Alger ko ni akilna ye ko ami mungu ula ko te faka accord d'Alger ra ko ka akoko ni ko osiki senga ya fumu ko sobe odo kum kono la ibe na ka foko munye sima mo aninga tafara aka jere da bulu to kwa olu te so na me abe faka sigi senga de me yelma de bina do ala utoro ya so olu kungo hakilina en mi de me bajugu yu de me wati mina ka pempeni ke anga ka akore nsisi de me bajugu te biu anga akore nsisi do akore mbe na laje chuko mina sa mali ko de do akore ko ere ni re ka ba ko yu wallahi ko sobe nyama ibe na ka foko munye groupe armé nu ngoni bismillah uya ida kunun kenenga ka foko munye accord d'Alger ko lu konin datna do akuma abada ble olu ye layini mun ga médiation internationale fait ka mali ku wele ka alu fana ku wele nyoanye kata ke mun nye mali yera ko kan en tant que ko layini ko ma sabati nyama ko lu kon datna do accord d'Alger ko kuma la bi wa ku da kon ko otna do alashini o ko na ira ka fo ame dom na kon bi ne médiation internationale ko ni mo lu ga layini ka tabala nyama sikata la olu ko ni minu ga participation ka bulo flo mun nye ka ko siga fo mun no be temelu jamana nyonje no be ba mali ba ko fo anya si accord d'Alger ma ani jere kulu munno o sigile fana be nanga ma ko munye comité stratégique o comité stratégique nyama ko sikata la ko lutala bi ba ko lutala shini olu ka participation olu ba aglo sabana ngala ko nyaira ka fo ngala mi sema ma anaka jere kulu taw ngara ko layini ko ni uye o mi accord d'Alger ko nyama ko participation ko ba aglo pew fuka la ni gasmati aywa na bari plani anya sama ka bomi so de bama ko ale konna la sabana ngala ko Umar Angoy Bayi bunya ko bala nun ka yege be yi atinya mingo alaba me ko yi ay saraka de be fago bla ay me atinya mingo alaba me ko yi saraka de budu be o katafe saraka de bunu bla ni ala sunama labe umbe ka wa muka labe umbe ka ke olu be machama na me baral law aw mali ko be mali de do du were taw ko siga usika aw yere faraka ko jamana fangele na chudi ko uga bembe nuka ngani juwa nuka hasidiya o kama ka faraka ko jamana ka takere fe abe kan ne ka be fo chugo atifam ya atafamu duwati be ade bi wira yere madro ka muruti ka condition da jagwa fo ni ka ken ni makeni beketa mais e ma fu ko sura sunu nebe ya badon nyama mo sura sunu me labani la aywa olu be kuma chama munata sura su be baral la nyama na usura jema dumuru
ndo burada mela mafo general awaikado Boubacar Sagara ka fuli awaikado ko ketian jawara kongo ka okatian damangile anga fuli bay nouvelle horizon mba leta nouvelle horizon awaikado yana anga ta sugula minye Demba Konte akmana Demba awaikado general akma be koy general gomu anga general la be pour mi quelque chose sikatala o kera bena don koy kante anga akara kanna abana awo tabarkala kumanyina kale numéro de père d'Agmeda ay numéro chez la kadi généralement Sagara proposition donc o kera ku du monde awo Demba Konte ko awaikado bamanchola tikila mo lubuso nga hali biminya awaikado ba maliba nga barakela ubuso ko de stratigala ko mbakule mimbe ni awaikado uyeta tatugu poina ka kesse tout c'est fini songo pon ani yawaganda pon do alhamdulillah banangara region na pon nu uglana ka bella laga minya tani ka sigi awaikado bisika ke pon ko pon mimbe no ye songo pon o mimbe no be yawaganda pon na bu kofo ni mbebe banangara region majola tigila mo wati temene na ko ne kera so wiye kan num pon nu ka bela jile chien ka kono minanke akofa minai ko de stratigala minye pon nu na ko nyira bela jile ko karli akera minye awaikado kunu jeudi do kalo kile mwa ani fla en 2022 ka gouverneur mimbe na be banyangara region gouverneur na bu kofo o toy o temene ngo ka boy secrétaire général mimbe na organisation des nations unies to la ale fana kumbe minye awaikado jamana chamanje fe minye madame ambassadrice du royaume de Suède au Tola au fana kumbe maire mimbe ni awaikado au be commune rurale de Dukumbo au ko afana kumbe faut katase président directeur général PDG entreprise société Falaise Mali SARL au lu bela jele ulu kumbe kene ngona ko bana ngoni kera ni son jabay sabu mi yefnya boda ba o dira awaikado ni ndugu fla o mo haka jaka tan kan nyeshi ndugu to bela jele ma sabu yoro inflendi ni ye point ka alaja songo pon ani ye waganda pon anafa kunga kun koso ayre kera so guye banyangara ni awaikado yoro chama kumbinyi katika kabonywana ni dugu ninu ani awaikado muti mara yoro chama ulu kumbinyi katika kabonywana ako minisuma rude ni mulika jono chesiri awaikado abela jilega koi awari mbutara fo million kemefla ani million bikono ndo woni intara be awaikado o hakene ako ka jira bela jirina region mimbe na be banyangara region kofo amidon mene ko bi lakana balia ani bi awaikado anyonye nimbe kami yanga chedonyi ani urisila kaw ko kata se dana ambasago chedonwa no be awaikado do so kofo ni mbebe wulika joni chesirla mimbe se ka to ali bi baski no se kana ni roko fole nouvelle horizon no mi Demba Konte nyaka fasiri ko ka bidon boli ibu nyawala man ma nyama bunya asibakoro jaranye munye sengana fiebo alebe komosruku ko kan ko sebakoro ja sikatala ameta sengana fiebo la kana wallahi yalla ma bashure ka soni ame sengana ko so kono kurai wallahi ala ka ni sababe halibi ala ka hero chaya ko ba ka nyini jamana dem fe halibi o ka partager anga je ka nyam blasira akila nyuma ani mirna nyuma fe ala deli basigi ala ko nati awaikado awnga jamana ngo ko ba soni ami kila ka sika na nywa soroya ni ala ka gay radio Inura FM 94.5 76 33 43 03 boka tro répéter mi nyinga président na enyo asoro no ye awaikado basegini président bien basegini keta président bien nga dimine do président bien wa ngo dimine do président bien faut président yelmana ka sokura la président ma fait envoyer o diminga juguna be nyama o diminga juguna be président yelmana ka sokura la building ayo dejo ka yelmo kono ama fait envoyer terrain kana dama so kana dama nga yelma bi ke domi saka koni ango o sugo hali na kera morso kelenye ango kunu ou bien zambe ango brute ay daga brutaji jakote ay da yere bi dege dogla mali be ay mali ko de ba ko frapna di dimashini ay daga dimashini dege yere fogono mo no de o kadide ni ay de zambe malum seni glan kay ako dunga dege ngo abe bisunu ko di ay bisunu président nena jama président nena ngumben no fe président ne kana de nyama mo somare na akli jigina ma folom na président alhamdulillah wa président nena de parce que ne keta de saburu mana se akli be président abana ntine abana o ma ye président wele ko amene du ayda magadi Musa Soro afa président nyena ka amene no parce que ne keta ko amene na abana gawso ala je ka fiya kwa singo amata
Gawsu ambe ifo ki wali mando wagar toro bete ka karubani de ba befu kala mejere jakulu befu abikati ambe fuli ani tanu amba la se nabusar ba lamme amba fo ka wali mando sanga ani wati tala keta anga fuli ani tanu obaga nye shinketa ke fona ma abe america ni wati na afana an kanu kosobe aba namme awa gindo ka fo ka wali mando de ba ni kanu ba ka bela jilin ka fuli o shele kuma so ingono hali bi ambita minye aweka do ode akumambe ode ya jira ka fo minye aweka do nyema ya kele e karo ka fo ko de be sina ako minye Mohamed Sheriff Aidara ani sogubuli ndo nunu fla aweka do akembe toto tire nama tire toto ako sogubuli aleje aweka do chargé de mission ministre so mimbe na be wole ko ministère de la réconciliation nationale e kado ale yo chargé de mission abe wati dama bo abe ka wuli ka joni chesruke aseko na dongo yemi o lamaga min bise ka to demseni minun be no kembe ka awai ka do yelma buluda dumba ma cia wale tigila mo fe no be terrorisme ko fo olu bise ka haklina falen chugumi akwa yito baradla madonna na kana bingani wale ata no atake ka nyeshama no be Mohamed Sheriff Aidara ko fo le MCS dem awai ka do onyamai no be conseil supérieur de la diaspora malienne no bo ko fo wa ma fana do jokulu min be na be ko association capital pulaku no ye flow ka tombelebele ikado o ma fana do ayi wele dade ke ko ka seku boli awai kado ka wele bogo jinninga sabu marama femme mbe seku boli bolo ko ninye armu de guerre awai kado keleke mina ikado ko dedo keleke marfa ko dedo akoni aje temine ko so dani na boli laba minno kera seku boli abora ayi wele dake ka nyeshi awai kado minye bamachi wale atikila ma minumbe kerengere ni ala fla dimisini minumbe no chama ngembe ka shele ata osirafe ayo lu wele mbe se ka to be siki kana chukumi haklini na nyuma ani mirna nyuma kondana minye Sherifu mimbe na be awai kado Haidara kofo awai kado ale de fana ni watlaba nungonna na ale ma segubulika oboli o ma teme ajimi srafe sabu ale ajira ka fo 16 nyama ba ako awai kado minye awa anisegubuli abi na fo minye vengeance tajuru sarabere awai kado ode benu nun yere dama ni nywanje sabu neje temene kay bae ka fo minye ni chenye no be awai kado Haidara kofo ni watlaba nungonna na ale koni kunye cliff la bonyongo do kun laba ayo ke awai kado berela abe awai kado anga finitigo ubulu sabu ko kuma kan do borada kuma kan mimbe na be awai kado sangorota no bo takanyeshi awai kado terrorisme ako de stratigala minya awai kado ningo bela jeli nyefenye aka procès yere martikalo nata san 2023 aka procès abike ako minyi awa Haidara akanu boy ko ni kembe ka wuli ka jo ani chesuru deke ka jira ka foni ya ye ningo inseru kam mama madobe no simbala no be segubuli awai kado no bo kofo kabo donsa minye tajuru sarabire awai kado no fla ni nywanje do kado ka fo abara obe ka wuli sabu nyini ni be ka ke fambefe mimi se ka to segubuli ale fana be se ka churon chugumi ina fo Aidara awai kado ale churuna chugumi akok mana segubuli awai kado aye boli minge ni wati laba nungo nana na be ka dimsen wele capital pulaku awai kado capital pulaku nyama ba awai kado abe nyama dodu sabu al segubuli ere minge beba don awai kado segubuli kumbe awai kado chamanjala chugumi beba don segubuli ka to aka kuma na marama fendo ba bulu no ye armu de guerre doy o kun dambe anaka o kun semembe segubuli kerefe ko ninya hakli sigibali wa tari ni yaj mendi segubuli yere fe ka seka ni mbara nunge akunga minye shirufuka ka mo ko no lu ajira ka fo ni walia min fleka ke jongo ala walia do walia min tibben fiu segubuli amu mato bita marama fenta no be la guerre marfa ko fo ko black kerefe minye seka lu ko ni ajira ka fo segubuli afana ka mado be lu ajira ka fo segubuli ni fefena marama fefem be segubuli ayre kan lakana kama papier bala abela jilina awai kado mim se ka to abse ku mara akon o kuma na sa Haidara ka mawfunu tara fen were nyini tuguni min te awai kado ni ngoyi ode akafola akon Mohamed Sheriff Aidara anni ajanyogo jongo ala nunun bela jilinyi awai kado mawye min welele do fukata se chugubuli mawku te ka udi nywama jamana mo be fen were la min te ni shiye min se ka to jamana awai kado abi avancer abi tanye chugumi indicateur de renouveau ni yuko fasiriye uka bidon boli ibunya bala marma ga nyama ne be nugume kambulo ma karga do
nouvelle origine me bonne aye sabaningala toko de Alpha So flage akumara ako munye Bamako ani katini nyonche ema ko kunu ko ayera ko no munye sutraman bollaw e ko barabla uma abulura kunu kati ani Bamako ni nyonche wa sabaningala ko ako ibena ka foko kunu no obena alamsa doma munye sutraman bollaw akaja kata fara munye ben bollaw ka Bamako ani kata bla munye katila achama ko ni muruti ko fari ku obuluda kaira ka foku utena barake iye ko njete mena ka laje munye sutraman bollaw akaja kata fara munye ben bollaw kan amunu mbe bolu ni wati na Bamako ani kati osira kan wasendiga jakulu nun ko yaira ka foko ulu dusugun torol no kosobe osabuga ni wati labaina ayira ka foko gelya chama ko ulu bu osoro ko agelya folo fe jumeni ibe na ka foko munye sutrama kerenga la munye poste de kati poste mu me nanga mako PAG nyama ko munye do farala o musa ka ko kan fana mana boy ko munye taji ko no be carburant ko fo sutrama mbollo yaira ka foko do farala o kan o fana mana boy aka ja ko munye ba pour la kawi kami dom na ko bi ko lu kele mega de kum bele ta ka sutrama mbollo aka ja ani ben mbollo ku usegre kanya shin nu gela numa ni sutrama mbollo ani ben mbollo lu fana yaira ka foko be ta barablala ka dusuma ka shi ko ira munye jamana maraba ko la ako munye Boaberte ale sutrama chauffeur ale yaira ka foko wati temonu na ko munye poste de kati no be kati PAG no obo okofo nyama ko olukume keme saba ko olukumo osara ale retour la ngame dom na kombi ko kabi do ni munga ma poste ko ntara blamu ye zambugu ibe na ka foko gele ko olu ya soro ko yi sabuke femu kume no olukuma sara ale retour keme samala nyama o ale gansa ko na ke keme nani aka ja ko do refena ko olube keme wora ko sara o fana mana boy ko ni ye beni jate mina ka laje ko beni nga ale gansan ko onana ko bakelina ni beni ni duye kle boli ko tange ni ale tange kle kono nyama ko ta soro batana erebe musoro no be pulsula ko fo o sigata la ko mi beni bo tigi ira kono ko oto soro yaira ka fo ko ni bela jele dusmaka suye dusmaka shimunno o kera so biye olu kono mina murti farika abuluda ngala ko ako mu ni minister so munno o ka baran yasnu nunga ko nyoma ko departement ko ni ye misijugu ka tagire matelera o feren dabalike munye kaseni ga jakulu kuwele o sigira o barula jamana gouvernement ko ni ayirula ka fo ku ka temeni baro ye yo layini munun keta munye jamana gouvernement yoro o sigata la ko dona na tawla layini nun ko abela jile mina tabala o bena feren dabalike ka layini nun ko o tabala dona la ko ma bash worake o le ba munyi nu fe ko storman bollo aka jakata fara ben bollo ko ka temenu ka bara ye jamana ngela ko akoni transport de temena ka laje e ma transport ira benane no ya munye jamana ira ka yiru walla ko adda ko shi ko aka bon ko sobe be musaka mun ko lado jamana ira wakane la nyama ko adda ko shi ko aka bon ko sobe ko kum ko la ko feran de bali bela jilenga tiga senga munye transporteur yo no bustroman bollo aka ja kana bla camion bollo la nyama ko na tabara bla la ko tra bla bla la ka be ga sobe munye maje ko bina anga wakane o konna la kuna foni flani anya sama ka bon nouvelle horizon ale kono sabani ngala to ko di Alpha So marma ga nyama ibunya obala o jaranye jibi funyi jibi sa ko ndogoni e de la kan e ninga ninge ye fogisa ni ni mani te kusana ko ya ay ne ko ngay ninge wa ninge beti wala ni ay damam dunna damala wa basa ala nyama wik men du ngatula ki fatte ka telefona reta duere awo Allah kibaru yani de sama soro ka mangement ka ke burula basa telefona ko bane no awo abeke awo ala ka ni sababu ami ndoko pasite o kuma sa wala ambini ka se kurun bini ka se tiena ga nya fiye chugomi gausu ibe bajene labe bajene ale bien o komi ya fomya bala wuli ka joni chesuru bikela wati bela jili minye awai attention aywa tanai wala minye wuli ka wuli ka joni chesuru ko ni bikela wati bela jili na pour que ale fana ka se ka chesuru ke nala sonoma mimi se ka to awai ka do dona na tawla halini amake chuga isa chuga obise ka chuga wala bana akuma yodi bajene ça va sumugo obedi kibare obe bajene nyabi nyegwa ne na seba una de yedo yewa awonye do nyama bismillah yejme bajene
L'indépendance nyema. Awo. Entre l'indépendance ibna yeka fo am tanga jamana korean fanfe. Awo. Ngere ala gaw. Aha. Ibna sera gaw ibna yeka fo ko anga garde national. Olu ko ni element do ta ko lu former. Ama fo ma ko former technique de maintien de l'ordre. Awo. Ba saka beni kiliana se yanga jamana kono tugo. Alhamdulillah. L'indépendance kile ngono amna anga fa bala no e bama koy. Ngere ni ala anga commissariat anga commissariat du 2e arrondissement Meno. Awo. Ibna yeka fo ko ni sa la ba na nyema dawe mo ko isno tu. Awoke. Wala saka dance gola lu ko ni tege taka da bamantia anga bandi bilebile nume nube mo dankari mo ni na ka bulu fam awo suni klifara eskay amna yeka fo ko olu ko ni tege taka da o ma ko folendo amba do minena alhamdulillah nin kuna funni bo ni pana baranyana bajene baranyana bravo baranyana anyana ami do baranyana de oh gawo garde national be ka formation ke o be ka chedon labe même si ka to halibi o bi jochugo mi labe fe on konnana la kana sirafe o mi commissaire mi fana be olu fana yetege da tigi doka majugo do no sungba kule do oh alhamdulillah ni bajene o kware fla soro ka dama anga bi kuna funi chenoi andi ala barka danoi bakari ay kunu sira chena ame fuli ton la se kanu bande be babbe ma ka ira la ka fo minye awekado inarama ka ka fuli ken wati na kuma so kolo shimbe ali ni yakuba gindo ani awekado yusuf ambaufu ka fuli la se awekado minye gausu keta da son de fer jata e ka fuli fana kula se jibril awekado sisogoma jibril jabate ko ne huka jabate o kuma bete o chido bibulo watara anga bitay mlandi ay nyama chifo ti amula mete bitay kuruka daya